Haidara Tinusa Dilla Divya Badela Haidara Tinusa Dilla Alhamdulillah Rabbil Alamin Ambe ala tanuka barkada ka sali cidu la son herma kanu ala kirabai kisini nema baka na so mugo ani mauma di yutu nyonya fukata jodun se ala ka ambe yo jamakulu sanu mai fe o bismillah ko jamuka kren keneka bi ambe Côte d'Ivoire ka kaini ankaramoni ankaramo dembe tamamina no asayidi Sharif Iba Haidara DGP kafara balmanke anado keka no asayid Harun Rashid Haidara ami do ke ala katama beke here na kren yala nin kenina amina mira aula wodi iba akatama atako flana baraw barakun folawla wala lisraka am balmake Mamadou Sidibe Roujo aleka wala lu anga jeka anyamada ofe kabako dɔw bi ka kɛ bani dencɛ nɔfɛ taama in na ni da y'a bɛɛ fɔ hakili t'a bɛɛ faamu nga k'i bɔ dɔrɔn k'a fɔ Haidara n'a denw bi tiɲɛ kan u bi ka baara kɛ ala kama wa u bi ka maaw yamaruya ni o ala kama baara kelen in de ye hadamaden tɛ se ka kolo ala ka diinɛ baara la tan fo k'a sɔrɔ a ɲamadalen do maa min ma o yɛrɛ ka baara ye ala kama baara ye ni jaabi b'a la a b'o de jira a Seydi Sherif Iba Haidara ka Côte d'Ivoire taama fɛ san 2026 la ni ye maaw ye wulikajɔ ni cɛsiri la u nisɔndiyalen fari fonnen do u motivelen ba k'a ye k'a fɔ nin baara bɛɛ bi ka kɛ ala ɲɛda yeli de kama karamɔgɔ min b'a ɲɛ n'a ɲamadalen do ma n'o ye a Seydi Sherif Iba Haidara ye ale yɛrɛ jɔlen do a ka kɛtaw la k'a sɔrɔ anw ɲagalen do ale ka o cɛsiri la nka waati bɛɛ a bɛ ka jira k'a fɔ olu fa ye baara min kɛ olu ma se o tilancɛ la fɔlɔ nunu ɲɛ bɛ ala ka diinɛ jɔli dɔrɔn de la ka hadamadenw kanda k'u bila sira ɲuman kan Iba Haidara bi ka taa dugu dɔw la hali o dugumaw ti ka da la ko Haidara den bi sɔn ka si o dugu la a bi ka si siyɔrɔ dɔw la a bi ka boli sira dɔw kan ni minnu yɛrɛ ti kɛnɛ kan lakalili ti se k'a bɛɛ fɔ ka ban n ye DGP ɲininga n ko mun de bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛn kɔn a la ko ala ka jɔnw bi ka kanda min kɛ ka ala ka diinɛ tiɲɛ minɛ k'o dama de bi nin sɛgɛn bɛɛ lajɛlen kun ale fɛ n'o ye baya layidu wɔrɔ tali ye wa a ma sigi wajulu kɛnɛ kan yɔrɔ si fo jamakulu ka bɔ ka caya ni kana baya layidu wɔrɔ minɛ a bolo o jamakulu fana na kɛmɛ sarala 90 bɛɛ ye sifinakaw ye o b'a jira k'a fɔ ko nafaba bi ka sɔrɔ nin baaraw la k'a sɔrɔ dɔw bi misiri kɔnɔ dɔrɔn ni ka nunu neni k'u buruja k'u lagosi waati bɛɛ o waati kelen de la o bi k'u ka mobiliw ta ka don burusu kɔnɔnaw na ni ka taa ala ka jɔnw sɛgɛrɛ ka ala ka diinɛ tiɲɛ d'u ma ni silamɛya diinɛ ye kelen ye anw bi sira jɛlen min dɔn a la o ye nin de ye DGP ma jɔ mɔgɔ la wa a ma ɲugu maa si la minnu y'a ka kanubaciya ɲɛsin a ma a y'u ka kanu diya u bolo ni k'a kɔfilɛ u la a ka nin taama in na mission dɔ bi ban o yɔrɔ bɛɛ dugu wɛrɛw bi wele bila a ma k'u b'a fɛ a kana u ka dugu la o yɔrɔ bɛɛ DGP b'u jaabi ko ala ko don wa ala ka diinɛ tiɲɛ ka dan kɛnɛmaya walasa ala ka jɔnw ka balo ɲɔgɔn ka lafiya la silamɛya bi ka dɔn ni jolibɔn ni ɲɔgɔn tɔɲɔ min ye k'o galontigiya da kɛnɛ kan ni ka silamɛya ka hinɛ ni makari dan kɛnɛmaya a ka nin taama in y'o tiɲɛtigiya an bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka mission in kuncɛ hɛrɛ la ala k'an bɛ sababa ma baara in a kun fɔlɔ min na mina aw yɛrɛ la a yira aw la o de ye gunandi ye a Seydi Sherif Iba Haidara a ka gunadi taama kɛra cogoya min na an balimakɛ Roujo a bɛ walawalali kɛ an ye o kan ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Iba Haidara bi Daliwa mara la sisan a kɛlen kɔfɛ ka tile kelen sɛgɛlafiɲɛbɔ kɛ Daliwa dugu kɔnɔ nin y'a ye Daliwa kɛrɛfɛ dugu dɔ la n'o ye Gonate ye Gonate dugu n'a lamini ma kulonkɛ Haidara dencɛ ka nali la Gonate o kama u bɔra ka caya ni ka DGP ka nali kɛ koba ye Gonate kɔnɔ u kɛlen kɔfɛ ka taa kunbɛn Gonate dugu donda la u y'a sɛnsɛn ka taa foli bila Gonate maabaw la a Seydi Sherif Iba Haidara taara foli bila Gonate dugutigi bulon na u y'a bisimila dunanbaw bisimila togo la ko Haidara dencɛ ka tare Gonate dugu kɔnɔ a bɔra yen ni ka taa foli bila diinɛ ɲɛmaw la ni ka sɔrɔ k'i kunda AKI kɛnɛ kan DGP y'a sɔrɔ jamakulu sigilen do k'a kɔnɔ AKI kɛnɛ kan a nana foli di jamakulu ma o de la ni ka f'u ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen ka taa labɛnw sabati ka sufɛ wajulu kɔnɔ su kolen kɔfɛ de bani dencɛ labɛnnen nana wajulu kɛnɛ kan Iba Haidara kumana Gonate wajulu kɛnɛ kan dɛ a ye ladilikan caaman di sifinakaw ma ni ka tila k'u wele ka na ala ɲɛsiranya ma fo ka diɲɛnatigɛ ko bɛ negebɔ Bakiri Ulumu TV Alasani Kɔnɛla nin don ka sabu kɛ lemaniya bonya kojugu ye DGP y'o kɛnɛ kuncɛ ni baya wele dali de ye Gonate kɔnɔ
o yɔrɔ bɛɛ kɛnɛ nana minɛ ka fa denmisɛn jamakuluw la u peresele yɛrɛ de kun do Haidara dencɛ ka baya layidu wɔɔrɔ d'u ma sabu Iba kumana ni ka tila ka kuma kɔrɔ d'a kan n'o de ye baya layidu wɔɔrɔ tali ye k'i yɛrɛ di Ala ma wa jamakulu y'o baya ta Gonate wajulu kɛnɛ kan ni k'o kɛ ka kɛnɛw kuncɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baya layidu wɔɔrɔ tali dafali nɔgɔya an n'u ye. Bolen ko yeno yu kunda Federation ho Sandra ala sonama Iba Haidara aduna yeno fana kaseka munu yeno ambal make Mohamed Sidibe Rojo abe wala li min fanye anga jeka anyimada ofe Daliwana marabolo fana ye bani denw kanu tande ni ye DGP yɔrɔ min na o de bi wele ko Fédération ho Sandra o ye Daliwana marabolo ye a sɛri Serif Iba Haidara donna Boje dugu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni alamusadon ye janvier kalo tile 22 san 2026 nin bi to tarikuw la ko Serifu ni Badara dɔgɔkɛ donna Goje dugu kɔnɔ nin don sifinakaw ma to kɔ cɛw b'a la musow b'a la u bɔra ni ka DGP kunbɛn maa caman kun b'a sen na ka boli a sɛri Serif Iba Haidara ka mobili nɔfɛ waati min na ni DGP donna Boje dugu kɔnɔ u y'a bisimila ni woro ye k'o ye dunanbaw bisimilalifɛn ye olu ka dugu kɔnɔ ni ka ji sanuman kɛ filen kɔnɔ o bi denmisɛnw bolo k'o d'a ma ko DGP k'a dɔn k'a fɔ u y'a bisimila ni dususuma ye Goje dugu kɔnɔ bani dencɛ toro de la ni ka taa foli bila Goje maabaw la alimamiw ka taa se a maakɔrɔw ma ni ka sɔrɔ ka tile ka taa AKI kɛnɛ kan ka taa dakuruɲa 2 foli di AKI kɛnɛ kan ka sɔrɔ ka rendez-vous d'u ma sufɛla fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ ka sufɛ Goje dugu kɔnɔ a sɛdi Serif Iba Haidara nana wajulu kama ka Ala ka jɔnw tigɛ ta ni k'u bɔ juguman sira kan k'u bila ɲumanya sira kan kɛrɛnkɛrɛnyana sifinakaw Ala sɔnna o mission resira DGP bolo Goje dugu kɔnɔ a y'a ka sufɛ wajulu kuncɛ ni baya wele dali de ye o baya kɛ jama de filɛ aw ɲɛkɔrɔ tan tiɲɛ na Goje sifinakaw ye tiɲɛ ye u ye tiɲɛ minɛ n'o ye baya layidu wɔɔrɔ ye o de fana kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Goje dugu kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka taama sira tɔw nɔgɔya DGP n'a ka jamakulu ye Nambora ami sɔrɔ k'a kunda Kafune Carrefour la ala sɔnna ma yen fana an karamɔgɔ Seyidi Serif Iba Haidara a sen jɔra ye a baaraw kɛra cogoya mun na an balimakɛ Rojo bɛ walawalali k'an ye ɲani aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ so cɛ ni kungo cɛ bi so ni kungo cɛ Génération DGP gouverneur n'a ka cɛdenw filɛ nin ye kungo kɔnɔ ni ka Ala ka diinɛ wabɔ ka prévu jira Ala ko la denmisɛnya la a kɛra kɛnɛkanko de ye sabu diɲɛ bɛ k'a ye bani dencɛ ŋana bɔlen kɔfɛ Daluwa a y'a kunda Kafune Carrefour de kan nin y'a n'a ka cɛdenw ye o sira de fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bi siraw la hali ni maa minnu cɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin siraw bolili ma nɔgɔn nga DGP n'a ka cɛdenw bi ka boli komi ko ma kɛ wa jamakulu motivelenba don a nɔfɛ hali fari ma faga don kelen DGP toro sɛnsɛnnin de la ka na don Kafune Carrefour dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ dugu denmisɛnw sɛbɛkɔrɔ bɔlen don ka kunbɛn u b'a la ka kule n'a tɔgɔ ye dɔrɔn nisɔndiya ma kɔtigɛ nin dugu in kɔnɔ sabu sifinakaw fari fɔnnenba don Iba ka tanba ti kuma jamakulu nisɔndiyalen don DGP nɔfɛ u ye sɛnsɛnninw ko de la ka na se AKI kɛnɛ kan waati min na n'a sera AKI kɛnɛ kan a ye folikan di jamakulu ma ka jira u la k'a fɔ u ka labɛnw sabati ka sufɛ wajulu kɔnɔ ko ni Ala sɔnna ma a bɛna wajulu kɛnɛ sigi Kafune Carrefour dugu kɔnɔ sufɛ nin ye su kolen a sɛri Serif Iba Haidara nana Aminata cɛ nana kuma wajulu kɛnɛ kan a ka wajulu bolila juguya de ka hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Kafune Carrefour la kɛrɛnkɛrɛnyana dabali jugukɛlaw DGP damagar'o la k'o kɔlɔlɔw fɔ masiba minnu bi juguya la hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a da ser'o ma Kafune Carrefour wajulu la
ni ka sɔrɔ ka wajulu kuncɛ ni baya layidu wɔrɔ wele dali ye o jamakulu de bɔlen filɛ ka na ka baya wele jaabi a kɛra wasa ni kunkɔrɔta ye silamɛya ma ka funɛ kari furu la wa o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ sisan kɔni nin ye Daluwa marabolo baaraw kuncɛlen ka funɛ kari furu la ni Ala sɔnna ma a bɛna i kunda doko i marabolo kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka taama tɔ nɔgɔ Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala ka nin bɛɛ kɛ hɛrɛ ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherifi Ba Hayidara Daluwa misiriba da la wajulu kɛnɛba sigira yen min ni a y'a ɲɛnamaya o la o baaraw kɛra cogoya mun na an balimakɛ Mamadu Sidibe Rujo a bɛ walawalali kɛ an ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Iba Hayidara ye kabako de lamaga Daluwa kuma min na ni DZP ye wajulu kɛnɛ sigi Daluwa misiriba da la ka kɛɲɛ ni jumadon sufɛla ye n'o bɛnna janvier kalo tile 23 ma san 2026 Bani Dencɛ ye wajulu kɛnɛ min sigi a jamakulu filɛ nisɔndiya belebele mayɔrɔ ye baya layidu wɔrɔ tali de ye sifinakaw fɛ Daluwa makɔrɔw kabakoyara nin don Hayidara Dencɛ la sabu waati bɛɛ Bani Dencɛ b'o fɔ a ka kumaw kɔnɔ ko kan min bɛ ka fɔ kuma dɔw la makɔrɔbaw yɛrɛ ti fɛn faamu a la nga kan denmisɛn damaw b'a dɔn an kan bɛ min ma Bani Dencɛ yɛlɛnna sifinakaw joli ka Daluwa jeunesse tiɲɛli sababu ye min ye a da ser'o ma ni ka kɔlɔlɔw fɔ an bi bɔ a la cogo di a y'o fana fɔ ko solution d'a kan o de kama a tilalen wajulu la a wulila k'i jɔ ni ka baya wele da o baya wele jaabibaw de filɛ nin ye aw ni ne bɛɛ wasara nin seereya la a fɔ maa bi se ka nin baya kɛ jama kɔnte ayi jaabi min b'o la k'a ti se ka kɔnte nga a wasa n'a kunnawolo ye silamɛya de ta ye o bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ wasa a Seyidi Sherifi Iba Hayidara DZP tilalen kɔfɛ wajulu la an ye dakurunya fila ɲiningali tɛngu a la a ye jaabi minnu di o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ nisɔndiyalen don danti nisɔndiya min na kumana min na ni an donna Daluwa marabolo kɔnɔna na vraiment mara ninnu kelen o kelen an ye fɛn min ye o ye karamɔgɔ n'a ka denbaya kanu de ye ani silamɛya kanu parce que an taara yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɔra bɔli dama tɛ accueil la su fɛ chaise minnu bɛ ta a si tɛ jigin chaise ba naani duguma mais chaise ninnu bɛ fa fo ka mɔgɔw jɔ sen kan tuma dɔ la i b'a fɔ mɔgɔ jɔta de ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ sigilen kan o prévu b'aw yɛrɛ bolo mais o kɔ tɛmɛnen kɔ an taara dugu dɔw la vraiment ne ye dugu ninnu ye a bɛ wo kɔnɔ kosɛbɛ mais k'a ye diinɛ faamulen don ansaruw ka cɛsiri kama n'u ka wulikajɔ kama vraiment o y'an dusu suma fana an taara o dugulamɔgɔw bɔra hali silamɛya ko tɛ u bɛɛ kɛra an fɛ an bɛ ka min fɔ hali n'an tɛ diinɛ kelen na an bɛ aw fɛ a bɛ ka tiɲɛ de fɔ alhamdulilayi résultat minnu fana sɔrɔla Daluwa marabolo la fo ka na se Daluwa yɛrɛ su in na a bɛɛ kɛra résultat ɲɛnamaw de ye o seereyaw bɛ aw yɛrɛ bolo bayaw kɛra cogoya la a ka bɔ hakili ma an bɔra dugu dɔ la sisan u ka wayilukɛla nana fɔ n ye olu ka denmisɛnnin dɔ nana baya kɛ mɔgɔ kun tɛ da la yɛrɛ min bɛ sɔn ka ye hali misiri bulonda la jango ka n'i tɛgɛ de ka baya kɛ bon alhamdulilayi an b'a ye résultat bɛ ka sɔrɔ a la o ɲɔgɔnnaw caman bɛ ka na fɔ n ye ka na se su in na Daluwa ma baya kɛra ne yɛrɛ bolo su in na Daluwa vraiment an famana ni ɲɔgɔn ma donc n bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn denmisɛnninw y'a faamu o ye objectif faamu nabagaw y'a faamu an mago bɛ mun na an mago tɛ foyi la Ala ka diinɛ ka se ka sankɔrɔta n'i ko i bɛ kira fɛ ko kira ka di e ye kira kun bɛ min kan i b'o de baara kɛ o donc maa min ka k'o baara de kɛ n'o ye kira ye mɔgɔw don silamɛya la ni baya min ye k'u lakunu u ka diinɛ dɔn u ka tila ka don silamɛya la i n'a fɔ kira ye mɔgɔw don a la cogo min na parce que an taara dugu dɔw la u ka ɲɛmɔgɔ dɔw nana fɔ an ye malgré que ale yɛrɛ ye an taara président de ye dɛ a ko Iba ne ye bâche bolili min kɛ yanni e bɔra dugu min cɛ ka na ni dugu in na a ka ca bâche boliko 5 ye u ko k'i bɛ na ma da la dɛ fo n yɛrɛ ɲɛ ye accueil la yɔrɔ min na k'a fɔ ko ne ye karamɔgɔ den sigilen tabali kan anw ka dugu la accueil la n sɔrɔ ka da la wa hali o la n ma da la parce que n bolo n'i bɔra accueil la i bɛ segin fo wagati min na n taara so kɔnɔ k'i bisimila la k'i bɛ n'i reposer dɔɔni n ko tiɲɛ yɛrɛ la jaa bɛ se ka kɛ donc o tɛ kabako ye kira Mamadu Mustafa donna wo kɔnɔ diinɛ bolo ma o ka bon ni nin ye ne bɛ n ka bonya sɔrɔ n fa de bolo n'o y'a Seydi Sherifi Usumani Marena Hayidara ye Hayidara donna wo kɔnɔ ne ma hali o kasa mɛn fɔlɔ jango ka don yen bon Hayidara kɔfɛ ne bɛ n ka bonya sɔrɔ n jɔn o ye n kɔrɔw de ne kɔrɔw donna wo kɔnɔ ne m'o bolo minɛli daminɛ fɔlɔ donc mun bɛ anw ma k'an cɛsiri ka se an kɔrɔw ka niveau ma k'an cɛsiri ka se karamɔgɔ yɛrɛ ka niveau ma donc o objectif bɛ mɔgɔ min kɔnɔ an ye yɔrɔnin min kɛ o tɛ o kamana gan peut-être mɔgɔ bɛ se ka ne yɛrɛ de mais objectif min bɛ ne kɔnɔ nin tɛ problème yɛrɛ parce que an bolo a ma daminɛ
yɔrɔw bɛ min ka bon ni anw mago b'o de la donc kabako fana ye min ye an taara dugu dɔw la sira tɛ yen walahi sira tɛ yen mais Ansaruya ye kabakoba de ani n bi karamɔgɔ n'a denw fɛ ani kanubagaya yɛrɛ ye kabakoba de u farala ɲɔgɔn kan kilomɛtiri 20 ka sira bɔ a la diyagoya sira jɛlen pasi rouge hali ni président ko a bɛ tɛmɛ bi a bɛ se ka tɛmɛ grâce Ansaru grâce kanubagaw mais u y'a kɛ Ala de kama ne ma d'a la hali ni député hali ni faamabaw dɔ kun tɛmɛtɔ don n'a bɛ ban ka bɛn ni hakɛ ma dɛ mais tile damadamanin kɔnɔ an karamɔgɔ jeunesse bɔra Ansaru ko dama tɛ hali mɔgɔ minnu tɛ diinɛ na bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ne bɛ nalen u ka village la ka sira korondo k'a jɛ i b'a fɔ ko goudron de bɛna d'a la donc vraiment ni fɛn ne kamana guwan o ye ne kamana guwan ne ɲɔgɔn garibu ye mais a ti n kamana guwan parce que an fa ko n'i ye Ala dɛmɛ k'a b'i dɛmɛ voilà ko Ala yɛrɛ ka kalenkan ye n'i y'ale Ala dɛmɛ k'ale yɛrɛ Ala b'i dɛmɛ voilà. ɲiningali laban kɛra min ye o de ye Bani dencɛ ni sifinakaw cɛ bi cogo di kɛrɛnkɛrɛnyana bi maaw kɛlen don ka denmisɛn minnu bila kɛrɛfɛ k'u ti nafa ɲɛ u ti mako ɲɛ DGP ye jaabi di an ma o la bon ni ka éléments cɛ ye min o ye Ala ka kuranɛ a ye min fɔ an ye ne y'o baara de wa ne y'a sɔrɔ n fa fana tun bɛ nin sira kelen de kan wagatiw de tɛ kelen wagati bɛɛ n'a réalité de don peut-être karamɔgɔ ka wagati la an ma bɛn ni kayiti caman i n'a fɔ an b'a ye réseau kan diɲɛ bɛɛ bɛ se ka fɛn sɔrɔ 5 secondes cogo min na karamɔgɔ ka ko daminɛ wagati o kun tɛ kayiti baw de don dɔw marala dɔw tiɲɛna dɔw ma se ka sɔrɔ mais n tɛ sigi a la fiyewu karamɔgɔ sera ka mɔgɔw mara de o de ye mɔgɔw tugu a kɔ bi maa ɲɛnama fara maa lankolon kan donc karamɔgɔ y'an dege o de la an ka mɔgɔw mara n'u jogo ye peut-être e bolo denmisɛnnin minnu don u tɛ se ka récupérer u bɛ joint de min u bɛ drogue de min u dafalen tɛ dafalen ye Ala de ta ye peut-être Ala ye ne kɛ karamɔgɔ ye u bɛ ka ne ka kuma lamɛn mais ne yɛrɛ dafalen tɛ réseau ne ye min ye ne b'o dɔn bon o tuma ni ɲuguna ninnu na u bɛ régler cogo di o tuma i bɛ Ala ka kuranɛ aya jumɛn ta udu ila sabili rabbika bil hikma i bɛ ka k'o weleli min kɛ ka na Ala ka diinɛ ma o kɛ ni kodɔn ye fɔlɔ mɔgɔ jɔnw don u étudier k'u dɔn u mago bɛ mun na bi u mago bɛ wajulu qualité jumɛn na u mago bɛ hadisa jumɛn na u mago bɛ kuranɛ aya jumɛn na parce que ayaw bɛ aya la n'i y'o f'u ye o bɛ taa dɛ i b'a daminɛ duguma de ka yɛlɛ sanfɛ e ma ye Ala bɛ Firawuna Musa ci ka taa Firawuna ma k'i ka kuma nɔgɔya bolo donc ninnu Firawunalamaw de don parce que olu mago tɛ foyi la u kunkolo tiɲɛna kaban donc i b'olu nɛgɛn de n'u gɛrɛl'i la i bɛ sɔrɔ ka wulibali f'u ye donc Ala sɔnna u y'an lamɛn bil hikma wal maw'izatil hasana wajulukan ɲumanw b'o la i b'u la distraire k'u to wajulu la parce que ne ka fɛn caman bɛ yen mɔgɔw t'a faamu i b'a sɔrɔ ne ka wajulu la mɔgɔw bɛ yɛlɛ parce que mɔgɔw bɛ yɛlɛli min kɛ c'est un moment pour leur distraire u bɛ distraire de parce que n'i ye mɔgɔw kunkolo minɛ dɔrɔn k'a bisilen to janɛmɛ a bɛ taa diridi a ka ca la min bɛ fɔ a bɛɛ tɛ to yen mais en tant que ni mɔgɔ distrairelen bɛ ka wajulu lamɛn distraire tɛ n bɛ ka manamanakan f'i ye n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye o mais i distrairelen de bɛ k'a lamɛn c'est à dire i lafiyalen bɛ k'a lamɛn pression t'i kan wal maw'izatil hasana wa jadilhum billati hiya ahsan kuma ɲuman f'u ye n'i bɛ kuma u fɛ kana fɔ cɛ n'i ma nin kɛ i bɛ janɛmɛ kɔnɔ i kafiri mɛsi donna kafiri minisibu donna kafiri a bɛ tan ouais y a des moments u kan ka fɔ mais avant que u k'i faamu u nɛgɛn fɔlɔ a yira la est ce que n'i yɛrɛ kunsigi nɔrɔmalen ta est ce que o man ɲi ka tɛmɛ nin kan e filɛ ka juin min n'i ye juin bila est ce que i fari tɛna bonya parce que i yɛrɛ ɲɛ b'i fasa cogo la wa jadilhum billati hiya ahsan bon tuma a tigi bɛna a lajɛ yɛrɛ mun nɔfɛ i b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na o de la u bɛ yɔrɔ yɔrɔ n bɛ bɔ ka t'u lamɛn wa ne taara dugu la ne ni Bakarijan bɔra ka taa entraînement Gɛnsaw de ye ne sécurité ka segu ne ka sécurité ko k'u ka segu ko sécurité ma ko k'u m'a faamu dɛ k'olu nin y'olu ka karamɔgɔ de ko ni mɔgɔ wɛrɛ dɔ k'a k'a lajɛ n'olu b'u jɔ kɛ mais mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ kelen b'u la a ka gulɔ buteli de tun b'a bolo a ka gulɔ buteli de b'a bolo mais a ko n ka cɛ ko nin y'anw ka karamɔgɔ de ye anw bɛ nin garde de nin tɛ Ala ko ye dɛ nin ka ɲi anw yɛrɛ de kɛrɛfɛ a bɛ ka min ɲɛ an y'an b'a dɔn mais min bɛ k'o fɔ gulɔ de b'a bolo ne ni n ka garde corps kelen de kun don a ma sɔn fiyewu k'olu bɛ ne garde ka taa so de ko yan man ɲi ko an ka de ka ko maga man ka kɛ chef la donc i b'a dɔn Ala bɛ k'an dɛmɛ donc au fur et à mesure ni bɛ ka ne lamɛnni min kɛ a bɛna gulɔ bila donc Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'a mago dilan a diyara n ye.
Merci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lamɛnbaaw nin de tun ye Daluwa wajulu jaabi ye. A Seydi Sherif Iba Haidara DZP fɛ. Jamakulu bɔra ka caya ni ka baya layidu wɔɔrɔ ta Haidara dencɛ bolo. Janvier kalo la san 2026 o de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Daluwa dugu kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛw jira an na. O tɛmɛnen kɔfɛ taama in kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ an karamɔgɔ Rougeau ale bɛ taamadenw fɛ n'o ye Iba ka kolotala Rougeau ye. Ala sɔnna a ma an y'a kanu dakuruɲɛ 2 a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye tagama in na yanni a baaraw kuncɛli la min sɔrɔl'o la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. I ye question min kɛ sisan a jaabi ka di kosɛbɛ parce que kɛnɛkankow don a bɛɛ kɛra an ɲɛna fɛnɛ an ni an karamɔgɔ a Seyidu Sherifu Iba Haidara Ala sɔnna an bɔra Bamako ni kalo in daminɛ na le 2 waati ninnu na k'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan alhamdulillah y'a fɔ cogoya min na an ye tournée caman kɛ Côte d'Ivoire yan mais jɔnko Ala ɲinanta ye n'o ye 2026 ye bolofa caman yera a kan Sherifikɛ n'a ka tɔgɔ a n'a ka jamatigiya a n'a ka dawula a bɛ fɛn dɔw yɛrɛ kɛ kuma dɔw la a bɛ bonya an hakili ma bayako niveau wajuli laban na a ma se n da so ma kameraw y'o jira ka ban o sariyaw taara i b'a dɔn fɔlɔfɔlɔ an kun bɛ to k'a fɔ n bɛ bayakɛla compter walima ka mɔgɔ dɔ bila o ka jate ta n'an tilala o ka jate fɔ an ye dɛsɛ kɛr'o la sisan o yɛrɛ t'an ka programme na tugun fiyewu kameraw kɔni b'a ta mɔgɔw b'a ye e min yɛrɛ y'a ye e b'a lajɛ ne bɛ se k'a compter e tɛ se bon min ye kabako ye fɛn dɔw bɛ yen kamera b'olu yira mais fɛn dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la hali kameramaniw tɛ bɔ dɔw kalama jango k'o dɔw yira olu de ye kabakow ye ka fara kɛnɛkan kabako ninnu fɛnɛ kan parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'an ka fɛn bɛɛ ye kamera ɲɛfɛko de ye Haidara n'a denw ka fɛn min bɛ se ka yira kamera la olu de bɛ yira mais fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ tɛmɛ hali kameramaniw tɛ bɔ o kalama an ye yɔrɔ caman kɛ i n'a fɔ a b'a kalama cogo min k'a ta Buwake Yamusokoro an ye dugu min kɛ sa a ka ca ni dugu 10 ye mais hali sisan a tɔ b'a ɲɛfɛ mais min ye kabako ye ko in na Tropique Rougeau an minnu bɛ yen n'an bɛ girin na Seyidu Sherifu Iba Haidara nɔfɛ an minnu ta ye girin gansan ye anw bɛ sɛgɛn min yɛrɛ sɔrɔ anw b'o cogo dɔn fɔlɔ bon jango bɛɛ ɲɛsinfa ye ale min ye an bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la an b'an ɲɛsin yɔrɔ dɔ la repos t'a la an bɛ si yan bi ni dugu jɛra an b'an ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ ma bon depuis an dontɔ dugu kɔnɔ baara bɛ yen foli minnu bɛ kɛ fɔlɔ o foliw y'a damasɛgɛ ye yɔrɔ dɔw la a bɛ taa foli kɛ fo yɔrɔ 4 yɔrɔ 5 a bɛ na don jatigila la dɔrɔn o b'a sɔrɔ jama fana bɛ ka suru ka na dɔɔni bɛ kɛ a fɔ wajulu heure sera Sherifikɛ b'a labɛn an bɛ taa wajulu kɛ wajulu bannen kɔ jama bɛ suru an nɔfɛ ka na tuguni an ni jama bɛ taa fara ɲɔgɔn na su 2 heures su 3 heures kuma dɔw la su 4 heures a b'a da k'a bɛ dɔɔni sunɔgɔ dugu jɛra o b'a sɔrɔ dugaw ɲininaw fana nana depuis an nana k'a fɔ Iba Haidara yɛrɛ sunɔgɔra k'a fa ne ma da la hali siɲɛ kelen sura an bɔra Daluwa kun programmera ko repos mais a kɛra repos tɔgɔ de parce que ja fɛn in b'u joli de la quoi fɛn in b'u joli de la wajuli ma kɛ mais wajuli kɛra ne balila min na ja a Seyidu Sherifu Iba Haidara a kun bɛ ka direct de kɛ ka kuma mɔgɔw fɛ réseau sanfɛ wajuli ma kɛ comme programme mais ale yɛrɛ nana wajuli labɛn a yɛrɛ ye ka direct kɛ ka mɔgɔw ka question jaabi donc i b'a ye lafiya t'a la mais ne fɛ ka n sinsin fɛn dɔw de kan dɔrɔn n ye point damadɔ ta a ka ca fɔli ma quoi kuranɛ aya dɔ de bɛ yen Iba Haidara ka ɲina activité o sinsinna o kuranɛ aya in kan kosɛbɛ kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ santɔw fɛnɛ ta sinsinna kan Ala b'a fɔ kira ma kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la a ko wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina ne ka kiraya jala b'e bolo o kɔrɔtalen don ka tɛmɛ jala bɛɛ kan masakɛw ni waritigiw bɛɛ bɛ e de nɔfɛ o ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mais ne bɛ min fɔ i ye ka fara nin bɛɛ kan i kama majigi k'i yɛrɛ majigi mɔgɔw sɔnna da e la ka tugu e kɔ Ala ye kira n'a ka kiraya jala to ɲɔgɔn na ka tila ka nin fɔ a ye k'a k'a kɛ bon Seyidu Sherifu Iba Haidara an y'o fɛn caman de y'a la ɲina min cayara ka tɛmɛ santɔw ta kan misaliyala don min na an bɛ don Tumodi dugu kɔnɔ o don an nana sɔrɔ u ka karamɔgɔw alimamiw dugutigiw dugu ɲɛmɔgɔw u nana kɛ k'u ka misiri fa tewu bɛɛ sigilen don ko Haidara denkɛ bɛ na
chaise min bilalen do ka Seyidu Iba kɔnɔ u ye fini fɛnsɛn o chaise in kan ka daraba dɔ fɛnsɛn a kan Haidara den nana a bɛ sigi nin kan an ka dunanba don mais kumana min na Seyidu Sherifu Iba Haidara n'a donna a nana karamɔgɔ ninnu lajɛ olu bɛ chaise minnu kan fini fɛnsɛnnen t'o kan alimamuw bɛ chaise minnu kan ayiwa dugutigiw sigilen don chaise minnu kan cɛkɔrɔbaw bɛ chaise minnu kan fini t'olu kan mais fini fɛnsɛnnen don dɔ de kan k'ale ka sigi o kan a y'a jɔ ka chaise in lajɛ a ye fini in ta k'o bɔ a kan k'o bila duguma ka sɔrɔ k'a sigi chaise jalan kan i n'a fɔ cɛkɔrɔbaw ni karamɔgɔ tɔ ninnu sigilen don chaise jalan kan cogo min bon ale ye nin kɛ minnu ye cɛkɔrɔbaw de don karamɔgɔw de don dugutigiw de don a bɛ se ka kɛ olu b'a denmisɛnnin lajɛ mais a ye acte min kɛ nin ye maakɔrɔbaara de don a ye acte min kɛ nin ye hali n'i ko k'olu yɛrɛ k'a ɲɛfɔ o bɛ se ka dɔ fɔ a la dɛ mais a y'u tirer u dusukun na ka se hakɛ min ma u tɛ se k'a fɔ ka se bon o ye walanda dɔ de ye min bɛ mɔgɔ kalan ka sɔrɔ kuma ma k'i fɛ fɔlɔ o ye waliya kɛlen de ye k'a tigi kalan ka sɔrɔ foyi ma fɔ a tigi ye fɔlɔ ja Ala ye nin bonyaba in bɛɛ di nin ma mais o bɛɛ kɔfɛ ja ni ɲɔgɔnna yɛrɛmajigi b'a la ja Ala ye nin jamaba in bɛɛ di nin ma mais o bɛɛ kɔfɛ ja ni ɲɔgɔnna yɛrɛdɔn b'a la halisa donc walandaw de don minnu kan ka noter minnu ni hakili kan ka to la donc o ye fɔlɔ ye bon n'i bɔra yan an nana dugu dɔ la ko Sagala n y'a f'i ye ka kɔrɔ Sagala dugu jɛlen ni wajuli banna mɔgɔ minnu bɛna dugawu ɲini na an ye dugawu ɲininaw reçoit mais muso denmisɛnnin fila nana olu tun bɛ dugawu ɲinina ninnu cɛla u ko de ko karamɔgɔ Iba an bɛ fɛ ka photo ta nin ye bon komi jama ka ca bɛɛ n'i ka baara don vigile minnu bɛ olu ko non a ye taa photo tɛ se ka ta sisan jama ka ca bon Iba Haidara y'a ye vraiment a ka d'u ye a ko bon a y'u to yen a ye gɛrɛ a k'a ka photo ta bon u k'u bɛ photo ta o y'a lajɛ ja téléphone yɛrɛ ma don olu bolo bon a gɛlɛyara bon n'o kun don Iba Haidara a y'a ka hakɛ dafa ni téléphone t'aw bolo ka ban se wɛrɛ tɛ ne ye bilen mais a k'u ma non a ye bɔ a ka taa téléphone ta ka na bon u bɔra u taara téléphone ta bon komi nin kɛra so kɔnɔ vigile minnu bɛ so kɔnɔ ani mɔgɔ minnu bɛ so kɔnɔ olu de bɔra nin kalama mais minnu bɛ kɛnɛma olu tɛ fɛn dɔn a la ninnu taara téléphone ta ka na k'u bɛ don kɛnɛma mɔgɔw y'u lajɔ bon an ye jama bɛɛ bisimila fo baara banna pewu ka minɛnw labɛn k'olu ladon mobili kɔnɔ a tɔ tora sisan karamɔgɔ ka bɔ an ka taa bon Iba de bɔra sisan ka na an sɔrɔ salon na a ko bon a ye n janfa han bon tiɲɛ na a kuma ye ne jatigɛ kosɛbɛ parce que a ye n janfa a kuma kɔrɔ ka bɔ dɛ bon an ko k'i janfa mun kɛra a ko mais muso denmisɛnnin fila kun nana yan k'u bɛ photo ta ne ko n k'u ka taa téléphone ta ka na aw y'u lajɔ da la ne dun ye layidu d'u ma mais m'u ye dɔ ko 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 est-ce que u ma taa a ko non a y'a lajɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ yen dɔ ko non k'u taa waati min na a ko a ye jama lajɛ n'u bɛ jama in cɛ la a ka don n'u ye n'u tɛ yen n'u taalen don dugu kɔnɔ a b'u ɲini ka na de n'u ma na ne tɛ taa parce que n da de k'u ma n k'u ka taa téléphone ta ka na u b'u ka photo ta o la ne da kɛlen k'o layidu di ka sɔrɔ ne y'a kalan histoire la ne mɔkɛ ye tile 3 sigi layidu makɔnɔni nɔfɛ ka sɔrɔ ne y'a ye n fa nɔfɛ a bɛ layidu dafa cogo min a y'a fɔ k'a gɛlɛya cogo min ne yɛrɛ y'a kalan cogo min n b'a fɔ wajulu la cogo min ni n taara ka sɔrɔ ninnu ka photo ma ta a bɛ t'u kɔnɔ tigɛnzonya ye hali n'u m'a fɔ u da la donc an y'u ɲini ka na u nan'u ka photo ta an sɔrɔla ka bɔ bon nin ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ yen a ka bon hakili ma tuma kira Ala ko a ma wakhfid janahaka limani taba'aka minal mu'minina i kama suli mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye kanu ka da i la ka tugu i nɔfɛ ninnu fana Iba Haidara kanu de ka da la ka tugu a nɔfɛ a y'o kuranɛ aya de appliquer u ye o n'a ɲɔgɔnna caman bon n'i bɔra yen fana tropique ka na su in na sisan n y'a fɔ wajuli kɛnɛ kan n'o ye Gonate wajuli ye yan a Seyidu Sherifu Iba Haidara yɛlɛnnen tabali la sɔni kuma ka d'a ma bɛɛ n'i ka caméra don aw ye filmelikɛlaw ye mais mɔgɔ dɔw bɛ hali n'olu tɛ filmelikɛlaw ye u n'u ka téléphone bɛ ɲɔgɔn na u mago bɛ Sherifukɛ photo la cɛ dɔ de bɔra fo kɔfɛ ka na ka girin ka don donc a nana gɛrɛ Sherifukɛ la k'a bɛ photo ta vigile dɔ bɛ yen o sinna k'a talon ka taa kɔfɛ a n'a ka téléphone bon a n'a ka téléphone yɛrɛ y'a yɛrɛ ɲini u bɛ talon ka taa Sherifukɛ y'a kun yɛlɛma a y'u ye a ko a ye cɛ wele ka na i ye min talon ka taa kɔfɛ a tɛgɛ minɛ ka na n'a ye a ye cɛ tɛgɛ minɛ ka na n'a ye cɛ nana jɔ k'a ka photo ta a sago ma n'a bɛ filmeli min kɛ k'o k'a sago ma ka tila pewu Iba Haidara sɔrɔla k'a k'a la tan c'est à dire a nisɔndiyara a kun ɲini k'a pan de quoi
hali wajulu kɛnɛ kan ne ye fɛn in lakali cɛ in de wulila k'a jɔ a y'a kɛ ta k'a tigɛ lamaga sanfɛ parce que émotion y'a dépassé donc nin ye fɛnw de ye fɛn minnu bi to mɔgɔ kɔnɔ a kɛra min na fo k'a sa a ti bɔ a kɔnɔ wa a kɛra minnu fɛnɛ ɲɛna fo k'u sa a ti b'u kɔnɔ bon la mɔgɔ minnu bi tan n'i ye fɛn o fɛn fɔ olu ma k'i b'u lagosi n'i ye fɛn o fɛn f'u ma k'i b'u tɔgɔ tiɲɛ a ti don mɔgɔw kunkolo fɛ fiyewu minnu y'u dɔn i n'a fɔ nin kɛra mɔgɔ min na tuma ala ko kira ma wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin i kama suli k'i yɛrɛ ma jigin mɔgɔw ye minnu dar'i la k'i kanu ka tugu i nɔfɛ tuma seyidu sherifu iba haidara a y'o ɲɔgɔnna de kɛ tan bon ka bɔ o bɛɛ la tropique k'an to daliwa surɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen vigile do an'an bɛ tournée in na ɲɔgɔn nɔfɛ iba haidara taara foli kɛ fo cɛ ka so surɔ mɔgɔ caman ma e yɛrɛ bɔra o kalama e ma bɔ o kalama dɛ voilà a bɛ bɔ hali mobili min na ka kɔrɔ a ma sɔn ka bɔ o la walasa mɔgɔw kana bɔ a kalama ne yɛrɛ balila k'a ye mobili wɛrɛ de kɔnɔ o ye ne wele ko ne ka na ne nana n kun don dɔrɔn ne y'a sigilen a ko ne ka don kɔfɛ ne donna an taara an balimakɛ cɛsiri min b'a la ani kanu min b'a la ka ɲɛsin sirifuw ma ni karamɔgɔ den fɛn o fɛn donna tournée la n'a ma dɛsɛ i b'a sɔrɔ a bɛ tournée la o bɛɛ nɔfɛ setigi tɛ gɛlɛya min b'a kan ne bɛ dɔ dɔn a la an donna daluwa min kɛ sufɛ dɔrɔn a seyidu sherifu iba haidara a y'a den ka bɔ ka na don mobili dɔ wɛrɛ kɔnɔ ka chauffeur wele o y'a labɔ cɛ donna an ko an taara ciw ka denbaya kan u ma dan foyi de sɔrɔ a la denmisɛnninw maakɔrɔbaw u bɛɛ nana kɛ ka so kɔnɔna fa iba haidara yɛrɛ de nana an fɛ yan mun ye nin kɛ an balimakɛ ka karisa ale de nana n'a ye koyi ale de nana n'a ye donc ka sɔrɔ ka phototaw daminɛ o la sa bɛɛ y'a ta o dama tɛ denmisɛnnin fitinin minnu sigilen don a y'olu fo ka tila k'a tigɛ don a kun ka 10,000 kɔntɛn ka d'olu ma k'u k'o tila a bonyana mɔgɔw bolo kojugu et puis an bi bɔ waati o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw nana kɛ ka da fɛnɛ fa olu bɛ k'a bɔli kɔnɔ bon nin fɛn suguw de bi to mɔgɔ kɔnɔ nin fɛn suguw de bi danaya sabati bon ninnu ti ye caméra la caméra bi min ye caméra bi se k'o bɔ mais dɔw bɛ olu bɛ kɛ caméra kɔfɛ donc ni acte minnu bɛ ni a seyidu sherifu iba haidara y'o kɛ vraiment a ka laada do ka kɔrɔ mais bolofaba de bɛ ɲinan ta kan fɛn dɔw bɛ yen minnu ti kun bɔ mais a yɛrɛ de b'a sinsin olu kan k'a bonya ka se hakɛ la e yɛrɛ ma sigi ni hakɛ min ye bon ka bɔ o bɛɛ la olu bɛ wajulu kɛ u mɔgɔw kanda k'u bila ala ka sira kan tiɲɛ don mais n'i nana wajulu kɛ i ye mɔgɔw kanda u tubira i ka baara kɛta kɛ mais kuma dɔw la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ y'u tubi k'u bilasira u tila ka hinɛ wɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ tuguni min ni wajulu si tɛ kelen ye misalala an taara wajulu kɛ don min na Agoville kanubaga dɔ bɛ yen a nana ni malo bɔrɔ 40 kɔ de ani makɔrɔni paquet 20 kɔ ka n'a bɛɛ to sirifikɛ n ye nin d'i ma i n'i ka sɛrɛku la a ye taa ni nin y'aw fɛ mais karamɔgɔ bɔra k'a lajɛ a ko bon nin diyara n ye kosɛbɛ mais ne b'a dɔn pɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ se ka sɔrɔ Agoville yan minnu mako bɛ jɔ nin na o la ne jɛn'a kɔ n b'a to yan mɔgɔ minnu n'a ka kan fantaw ni dɛsɛbagatɔw la yatimɛw ni muso cɛsabagatɔw la a ye olu ɲini a k'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ne iba haidara ko ten wajuli kɛlen kɔfɛ dugawu kɛlen kɔfɛ mɔgɔw ye a tilala ka diɲɛ nin bɛɛ kɔ k'a di mɔgɔw ma an y'a lakali don min na u ye an bɔtɔ u ka mɔgɔw nisɔndiyara ka se hakɛ min ma a ka bon hakili ma donc nin bɛɛ ye walandaw de ye minnu kan ka taa u nɔfɛ caméra ma minnu bɔ minnu kan ka taa u nɔfɛ internet ma se ka minnu bɔ n b'a kuncɛ ni min ye tropique an bɔtɔ dugu in na Amara Carrefour an nana dugawu kalan kɛnɛ ka dugawu kalan kɛnɛ bannen kɔ n'an bɛna bɔ namara dɔ de tun bɛ a sigilen don iba haidara sera a ma a kun tɛmɛn'a kan a dontɔ fɔlɔ a kun tɛmɛna namara in kan a tilala ka segin ka n'a fo an yɛlɛnna podium kan ka dugawu kalan kɛ k'o ban a bɔtɔ sisan tuguni a tilala k'a tourner ka na namara in fan fɛ a y'a tigɛ don a kun ka wari bɔ bon comme caméramaniw ɲɛsinnen don a ma a y'a tigɛ kɛ ta caméramaniw ye k'u kana filmer mais o y'a sɔrɔ téléphone b'ale kan ka ban o m'a bɔ a sɔrɔla k'a kɔ don caméramaniw ma sisan ka sɔrɔ ka wari siri in da namarakɛ tigɛ ka sɔrɔ k'a latile ka sira ta donc ni nin ma kɛ mɔgɔ min ɲɛna a b'i kɔnɔ peut-être k'u ka fɛn bɛɛ ye filmeli ko walima kɛnɛ kan ko non dɔw bɛ kɛ caméra tɛ bɔ o kalama donc k'a f'i ye dɔrɔn vraiment nin tournée in courage dɔ bɛ sirifikɛ la a la a ye anw yɛrɛ dépassé o courage in kɔnɔ yɛrɛmajigi dɔ b'a la o ye anw yɛrɛ dépassé
kuma dɔ la hali an minnu yɛrɛ sɛgɛlen don ale de bɛ ni fiyɛ an na i fari fagala a bɛ sin ka tulonkɛ kumanin dɔ don i kɔrɔ dɔrɔn ka kuraji wɛrɛ don i la ka taa fɛ donc tournée vraiment a taacogo ka ɲi wa a tɔ b'a ɲɛfɛ fɛnɛ wa an b'a dɔn min bɛ ɲɛfɛ o bɛna kɛ wasa ye ka tɛmɛ tɛmɛnenw kan an b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ ten kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasuli nin dakuruɲa fila kɔni de tun bɛ ne fɛ k'a lase tournée in kun kan fɔlɔ hakɛto b'a ka sɔli ala rasuli awa in kun cɛra nin cogoya in la n bɛ ɲini ala fɛ ya rabbi taama in ala k'a tɔ bɛɛ nɔgɔya wasa min b'a la dayɛlɛ min b'a la ala k'a kɛ hɛrɛ Côte d'Ivoire a n'a dugu bɛɛ lajɛlen na ala ka basigi don a kɔnɔ ka foli belebele ta k'a ɲɛsin nin waati in na Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na k'u ka autorités fo k'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka ladala fo ka dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ ye ka farafinna bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka foli ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ Seyidi Haruna Rashid a fana n'a ka délégation bɛ minnu na sigida tɛmɛnen an y'o lase aw ma ni ala sɔnna a ma baara tɔw fana ni ala ye sini kɛnɛya di an bɛna jɛmukan wɛrɛ kɛ ka se ka wɔɔrɔ wɛrɛ di aw ma nin baara ninnu na an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin bɛɛ kɛ hɛrɛ ye nin bɛɛ sababu ɲuman an karamɔgɔ don a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ala ka sini kɛnɛya di a ma an b'a fɔ k'an baw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu Haidara